min ye bamanji wale a kɛbaw bɔjabate k'a dɔn armée kɔni u n'o karilen bɛ ɲɔgɔn na i k'a dɔn sa kalo 12 sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn bamanji cɛ 10 ani kɔ i k'a dɔn narabolo in ka tɛgɛ dar'u kan k'u ni kɛnɛ karaba k'u bila ka taa lahara sɛbɛnnikɛla ko ninnu kun y'a daba kama jɛkulu min n'u k'a ma ko gati bɔjabate i k'a dɔn narasira la u kun dan b'u bɛlɛtu dibi la k'u n'an ka sɔrɔsiw suɲa yɔrɔ min ni a bi fɔ a ma nara ani gire cɛ i k'a dɔn nin kalo tile 18 tɛmɛnen a donnama in kama bɔjabate k'a dɔn u bi cɛ 10 cɛ 20 bɔ u kɔni dan b'u bɛlɛ k'u na bi sɔrɔsikulu natɔ kan olu ni ye maasɔn min ye sɛbɛnnikɛla ko bɔjabate a kɛra ayiwa sɔrɔsi minnu kan ka fali ni o ye détachement ye relève bɔjabate o y'a ɲini de ye i ka dɔn k'u bi bi o kan nara ani gere arɔn ni madinɛ koyita manja sɛbɛnnikɛla ko nin sɔrɔsiw n'u ka minɛnw dafalen u ni y'u ta ye bɔjabate olu sɔminen don k'a dɔn k'a fɔ bamanji bi sɔn diɲɛ fɛn bɛɛ ma u b'u dogo diɲɛ yɔrɔ bɛɛ bɔjabate k'a dɔn kuma min n'u balila ka kunya wuli ten gaki o y'a sɔrɔ an ka cɛdenw bɔjabate k'a dun labɛnnen don min kɔni ye ayiwa kɛlɛ fɛɛrɛ ani pangawalaki bɔjabate k'a dun sina ka olu dabɔ ten sabula bamanju ye marifa min di bɔjabate k'a dɔn u ko min ma PKM ani PM bɔjabate k'a dɔn roquette nin bɛɛ lajɛlen kun b'u bolo ani munition caman sɔrɔsiw ye tɛgɛ da u kan ka se ka cɛ 10 ani kɔ daji bɔjabate k'a dɔn nin marifa kofolen don ka nin bɛɛ minnu na tɔw y'u kɔda ayiwa tu dibifin na sɛbɛnnikɛla ko bɔjabate u y'u nɔbɔ de koyi e k'u bisagide u y'u nɔbɔ k'u nɔbɔ bɔjabate nin mankan in bɛɛ kɛra fo ka taa fɔ a fori la sɛbɛnnikɛla ko cɛ 10 ka mɔɔw la min joginna kala ye min waasi walima k'o sara o ma kɛ bɔjabate k'a dɔn bamanjuw ka nin kɛwale nin du siɲɛ fɔlɔ ye jango nara ni gire dugu min ni o ye akɔ o fana kɛrɛfɛla sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn bamanji jɛrɛjɛkulu dɔw fana caman kun bɛ moto la tɛgɛ dara olu bɛɛ lajɛlen ka k'u ka marifa bɔsiw la sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi bɔjabate k'a dɔn attaquement cayalen don min ye bamanjuw n'u kɔni kɔ dara fiɲɛ na ko ayiwa k'u digi kɛr'u la u tɔ ka bali ka nin kɛwale in kɛ nka nin yɛrɛ de kɛn b'u bolo ayiwa tamasiyɛn juguba ye bolofara min n'o ye jeni min ye bɔjabate k'a dɔn i y'a dɔn olu de fanga ka bon kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na kuma bɛɛ bɔjabate k'a dɔn u b'a lajɛ k'u bɛ taa bin armée kan sabula a dɔnna k'a fɔ CSP maa gɛnɛ minnu kun bɛ Kidal i y'a dɔn o caman b'o la ka t'i don wagadu ayiwa tuba la bɔjabate k'a dɔn u bamanji dama nana kari ɲɔgɔn na waati la fo u laban nana bɛnkan kɛ bɛnkan in kun de ye u ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to u bɛ digi kɛ an ka sɔrɔsikuluw la bɔjabate nka fali min fana bara ka da u ka bi o fana fanga bonyana fo k'a fɔ k'a to ten an ka taa kɔ na ne ye bamanci wale min kɔni an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i nin yɔrɔ sɔrɔ a ko kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye kɔnɔna tarata tɛmɛnen karamɔgɔ de b'a tɔgɔ bamanci kɔni faw yɛrɛ la ni ka taa bin an ka kɛlɛkɛcɛw kan min y'u dagayɔrɔ n'o ye kɔnɔna pɔsu ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye yen yɛrɛ ni Mopti yɛrɛ faaba jateminɛ kilomɛtiri 65 bɔɲɔgɔn sɛbɛnnikɛla ko Mali kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ an ka gendarmew ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ u labɛnnen bɛ sabu maa lasɔminen suba ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye min ye ni bamanci kofɔlɔ u bɛ taa bin an ka kɛlɛkɛcɛw kan nka min kɔni bingali o bingali a da bɛ ja an ka kɛlɛkɛcɛw la nka n'i ye Zeyina ta in lajɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ sina kana tɛ fuluka min y'o surunyalen pɔsu la mugu kɔni u y'a fili cogo min na u b'a fili ten karamɔgɔ de b'a tɔgɔ Mali gendarme minnu fana bɛ pɔsu kɔnɔ n'o ye kɔnna ye olu kɔni fana sigilen tɛ k'a kɛ sunɔgɔ ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ u y'a wuli ɲɔgɔn na a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye min ye Mali gendarme kelen o tora sisi la kelen wɛrɛ o joginna nka n'i y'a lajɛ civil dɔw tun bɛ kɛrɛfɛda la maa minnu m'a min u ma bɔ maa 4 sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye kɛlɛ ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ sisi kɔni fantan naani bɛɛ la civil y'u bolo sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ min ye kɛlɛ in ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ a jilajara fo k'a dama tɛmɛ
bamanci k'u sago ye min ye dɛ ka na poste k'u sago ye i b'a fɔ ko marabatigɛ ni ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye o tɛ ɲɛ bilen sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a b'a ye k'a fɔ maa minnu nana u y'a dɔn tigi kunu tun bɛ hakilina minnu ta k'an ka kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ karamɔgɔ dɔ b'a kunu ni bi yɛlɛma don bɛɛ kow la min ye bamanciw ye Mali kɛlɛkɛcɛw ye tiga min don la dɛ u y'u kɔ kɛ bɔ ye min ye moto minnu tun b'u bolo sabu u nana motobaw de la karamɔgɔ dɔ b'a u y'a duuru don fiɲɛ la sɛbɛnnikɛla ko maa minnu sara u y'o ta olu bolo ka taa n'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min tun bɛ ni bamanciya ɲɛfɛ o de ye dankɔrɔba n'o ye Yada Gali min ye bamanciw ka nin tiɲɛnikɛla ni jolikɛnɛ mina nin kafiri karamɔgɔ dɔ b'a ni ala dɔnbali a ka jɛnɛjɛkulu n'o ye jeune ye k'o de ye nin tɔɔrɔ jugu ta k'a ka kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye juwakun tɛmɛnen ye an kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna min ye kari tɛmɛnen ye u ka min kɔni bamanciya tɔn wɛrɛ bɛ yen n'o ye jesimi ye olu fana ye tɔɔrɔ jugu ta ni ka dugu dɔ sɛgɛrɛ Kulukɔrɔ marabolo la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ni bamanci tɔn fila ye olu kɔni wulilen don k'u jɔ u sen kan nin waati la karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ i b'a fɔ k'u bɛ ka kuma ɲɔgɔn ye jɛrɛjɛ janfandi kulukulu min bɛ nin ko in kan k'a kɛ i kana se ka bɔ Jabate a ko kɔni n'i ye dunun golobalen n'a bilatɔ tɛ a faratɔ don sɛbɛnnikɛla ko État islamique Grand Sahara n'o ye EGS bɔ Jabate e ko olu ka waati laban ma boloda sadi sabula u bɛ ŋuna ni cɛ wo cɛ ye bɔ Jabate fɛn o fɛn n'o y'u ka dabalitigiw n'u ka fɛɛrɛtigiw ye bɔ Jabate k'a dɔn u y'a tila bɛɛ lajɛlen fa walima dɔw taara u yɛrɛ di sɛbɛnnikɛla ko n'i b'a ɲɛdɔn min ye Alwan Ould Shoguhib Adamo Dalo Abu Uzefa n'u k'a ma Higo bɔ Jabate a ka ca ninnu bɛɛ lajɛlen dajira k'u ni kɛnɛ karaba u taara lahara bɔ Jabate k'a dɔn laban min n'o ye Sule Sanu ye Sule Sanu i k'a dɔn a bɛ komi ale de ye EGS ɲɛmaa ye Ansongo mara in na f'a b'a fɔ k'ale de ye marabolo ɲɛmaa ye Sɔrɔsikulu n'o ye faamaw ye bɔ Jabate saa kalo 12 u bara ka sankisɛ de jigi banbanjuw kan o mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ o wulikajɔ n'o cɛsiriw bɔ Jabate ninnu daga bɛ se ka bɔ jamana dala cogo min na u ma Mali fansi to yen i y'a dɔn Kidali fo ka taa Gawo mara in na u fanga ka bon yen kosɛbɛ bɔ Jabate kɔsa in na Sɔrɔsiw ye wulikajɔ dɔ kɛ a kɛra kunun sinankunya yɛrɛ mɛkalo tile 21 bɔ Jabate i k'a dɔn fa min n'u k'a ma ko Fafa o kɛra sababu ye bɔ Jabate k'a dɔn awa groupe État islamique Grand Sahara bɔ Jabate k'a dɔn o cɛ caman de ni tora caman ɲɛnama minɛna sɛbɛnnikɛla ko kunnafoniw kɔni y'a jira kuma min ni nin goba in bɛ senna an ka Sɔrɔsikulu u bara ka yɔrɔ fura k'a jɛ kuma min u nana kunnafoni wɛrɛ mɛn k'a fɔ duguni dɔ bɛ min dɔ a ye ko Ondo Nino o bɛ Wataguna i k'a dɔn o mara la bɔ Jabate k'a dɔn u y'u kunda yen ka taa sɔrɔ i k'a dɔn nin basa ninnu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɔ la bɔ Jabate u sina ka tɛgɛ dɔw ka ten ngami ka taa sɔrɔ cɛngana wɛrɛ b'olu fana cɛ la min yɛrɛ kun dalen bɛ mɔku la bɔ Jabate n'i bɛ mɔku dɔn i k'a dɔn min dɔ a ye ko Sule Suna bɔ Jabate k'a dɔn nin jɛ in janfandi belebele kafiri juguba min ye dɛsi ye o m'a don sɛbɛnnikɛla ko ale yɛrɛ kun b'a fɔ a yɛrɛ de ma k'ale de ye Ansongo emiri Ansongo i k'a dɔn o tigi de y'ale bɔ Jabate k'a dɔn Gawoyanfan in a n'a munumunu n'a lamini a ka cɛ duman wɛrɛ bɛ yen tɛgɛ dara o fana kan ngami sabula o de kun y'a ka baradura ye min ye Mahamudu Useni bɔ Jabate k'a dɔn min ye wulikajɔ ye u k'a dɔn kɛlɛbolo min n'u ye obele bɔ Jabate k'a dɔn nin fɛn o fɛn filɛ nin ji man ɲi nin bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛnikɛla ye dimanche don mɛkalo tile 12 min ye sɔgɔmada fɛ joona ye bɔ Jabate k'a dɔn u ka ŋanaba 2 bɛ yen kɛlɛkɛ ŋana 2 bɛ yen bɔ Jabate k'a dɔn min ye ubele i k'a dɔn o ye terroriste ɲɛmaa dɔ ye Ansongo lamini in fana na bɔ Jabate k'a dɔn olu y'a ye taatɛ natɛ bɔ Jabate sɛgɛn kɔ tɛ bilen u tɛ ka boli olu ye Ala minɛ ka marifa yɛrɛ fili sa k'u yɛrɛ di Sɔrɔsiw ma a y'an minɛ bɔ Jabate k'a dɔn a kana an fa ɛlɛn ni an y'an yɛrɛ d'a ma anw de ye bamanjiw ye bɔ Jabate sɛbɛnnikɛla k'o minɛ ni senfɛ a ko min munumunu salo kɛ o kɛrɛfɛla k'a fura tɛgɛ dara maa dama min ka o fana o yɔrɔ la ni k'o ni kɛnɛ karaba o ka ca cɛ 40 sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn maa o maa kɔni b'o yɔrɔ in na a bɛɛ lajɛlen ni min yɛrɛ di o y'o fa cɛ kelen bɛ yen o ko min ma Sule Sanu bɔ Jabate k'a dɔn Sule Sanu kɔni o den ma sɔn ka marifaw bila u ye kisɛ bɔ a nɔfɛ a ka ca kisɛ den 100 ye k'a ni kɛnɛ karaba
sɛbɛnnikɛla ko Sule bon jabate k'a dɔn n'ale fana jɛkulu min n'u kun k'a ma opération de coordination mɔku bon jabate o maa kun don attaquement caman kɛra ka taa bi civiliw kan ale de kun b'a bɛɛ la nka an bɛ donni min na ko bi ani mɛlɛkɛ ni mawutu kɛn bɛ teri sabula a bɛ lahara janjo la a ko n'i y'a lajɛ an ka taa Masina ale bɛ Dakagun n'o ye Segu marabolo la sɛbɛnnikɛla ko Bamancu ka Bamanciya wale n'a tɛ dabila karamɔgɔ Dabaskora min ye Mali kɛlɛkɛcɛw fana ka wuli ka jɔ ni k'u nɛgɛnɛ karaba o fana tɛna dabila Mali dugukolo kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye Masina Mali kɔlɔn kɔnɔna don karamɔgɔ Dabaskora sɛnɛkɛyɔrɔ belebeleba don sabu ji walankatalen bɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Bamancu kɔni ɲa dalen bɛ yen u ɲɛ don bɛ sɛnɛkɛlaw la u ɲɛ don bɛ sigibaatɔw la min ye Mali kɛlɛkɛcɛw ye karamɔgɔ Dabaskora ɲɛ donnen don olu fana la sɛbɛnnikɛla ko a ko u ye tɔɔrɔ jugu dɔ ta karamɔgɔ Dabaskora ni ka bin kɛ an ka kɛlɛkɛcɛw kan kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ n'u kɔni bɛ ka dugudenw lakana n'u bɛ ka Mali jamana lakana n'u ɲɛ tane Bamanciya wale Mali dugukolo kan sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ Bamancu nɛgɛ kanɲɛ 5 n'o ye 5 heures du matin u filɛ nin ye ka wuli fari ni ka da u yɛrɛ la ni ka sin ka taa garan da an ka kɛlɛkɛcɛw ɲɛ karamɔgɔ Dabaskora yin ka di ni yan ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Mali armée marifa min b'u bolo n'o ye Kalashnikov ka taa bila a ka 47 la min ye marifa belebelebaw ye karamɔgɔ Dabaskora i b'a ye k'a fɔ u labɛnnen bɛ ni k'a da jɔ ɲɔgɔn na n'i y'a kunkan kelen mɛn fo so bɛ yɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko Bamancu minnu n'u taara sigi la ye o ka ca fo ka dama tɛmɛ Mali armée kɔni y'u sɛdennin ta ni ka t'u fili min ye dingɛba kelen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min ye joona maa minnu joginna karamɔgɔ Dabaskora i b'a ye k'a fɔ maa damadɔ don olu taara ni ka na n'olu ye Segu ɲɛnankɔrɔ fɔnba la n'o ye Segu labɛtani belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni o cɛdenw ye karamɔgɔ Dabaskora u joginna Mali kumabɔli la min ye an ka kɛnɛya o minisiri ye n'o ye madame Jawara Asan Bajalo Ture ye karamɔgɔ Dabaskora ale wulila jamana tɔgɔ la ni ka taa ɲɛ da u kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye madame le ministre ye a selen ko min ye hôpital ɲɛnankɔrɔ fɔnba la karamɔgɔ Dabaskora a ye cɛdenw lajɛ a y'a sɔrɔ karamɔgɔ Dabaskora i b'a ye k'a fɔ ɲɛ min b'u kun o ye dusukolo ɲɛ ye o ye min kɔni Mali ye ka se ka bɔ juguw bolo karamɔgɔ Dabaskora k'a ma jigin wari sɔrɔ a b'a da si ɲɛda la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye madame Jawara Asan Bajalo Ture a y'u lajɛ ni k'a ka dɛmɛ di dɛmɛ ta fura kan ka don la ko jamana b'a jɔ n'a bɛɛ ye u kan ka dumuni don tɔnɔmɔɲɔn fɛn kan ka d'u ma jamana b'a jɔ n'a bɛɛ ye karamɔgɔ Dabaskora ko jamana kɔni kɛmɛ ka wuli ka jɔ k'o la min ye jamana lakanako ye sɛbɛnnikɛla ko min ye kɛlɛkɛcɛw ye o fana ye kuma laban ta ni ka madame le ministre sɛgɛrɛ a ko madame Jawara madame le ministre o kuma min ye madame le colonel ye anw kɔni joginna jamana de kumabɔli la hali n'an nin tora la sabu an ɲɔgɔnna caman nin tora la min ye ni sɔrɔsiw ye u y'a yira k'a fɔ an kɛnɛyali min ye docteurw ye k'an labila k'a fɔ ko nin y'an kɛnɛyali ye an n'an ka marifa ta tuguni ni ka taa jɔ an jɔyɔrɔ la k'a si tɛ kɔrɔ ni si ye sabu k'an ye fini dɔ de kama sɛbɛnnikɛla ko a ko madame le ministre a nisɔndiyara kosɛbɛ karamɔgɔ Dabaskora a tilala ka dugawu ta k'u sɛgɛrɛ ko ala ka janjo jaw la min ye sɔrɔsiw yɛrɛ fana ka ɲɛmaaso Dakagun kan o y'a yira k'a fɔ cɛsiri ni wulikajɔw b'u bolo o kuma ko hali bi k'u bɛ dɔ fara o cɛsirijala kan sabu ko jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale kɛmɛ ka min yira u la a ka ministre de la défense n'o ye Sadio Kamara ye o fana kɛmɛ ka min yira u la ko farifa tɛ bilen i ka sɔn maliden ɲumanya ma walima u k'i ninkɛnɛ karaba